مداد ambade te duma kanubaw ample domine ko bibina bela jile sigle kundo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkewo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butiki la doro ikafo ko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima ajazmina no mandiye simple o fana be yino tever rasul ibe jafengo fe nyini tela a bela jile be ka nyan zora kono nana anga na nyan nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe froko chenyi ngono ninga seba sanvala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foka tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grosisi fenbe sugubala ni sera o mananga quartier kono ani sugu werawla ibete ver rasul soroy ni mago ba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali may bande ga juro bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a mbalmake ibe ga fen fo te ver rasulla nini bebala ay nete nyingalige tuguni nebe wuli ka tasa te ver rasul ka sanu wa akadi 100% naturel okmana ambeka mi في مادي قل أنت مني ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hokumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la edem sa ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sagon tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mago bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye.
bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ aw kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye aw bisimila hôtel lafiya la n'i ko hôtel lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya hôtel lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel lafiya référence do. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na sa bi wulada in na babu olu bɛna taa n'an ye yɔrɔ minnu na o ye Kati kan kɔnɔna na fala ye suntigɛ dɔ kɛra ye min ye général de corps d'armée Sajo ale tun b'o suntigɛ kɛnɛ kan polisilakaw ale Kati kelen in kɔnɔna na olu ye boloda maaw ka maa minnu kɔni fala ye tiɲɛ yɛrɛ la ninnu tun b'an so ci dɛ téléphone pisi 402 de y'olu bolo Malitel ta de ka ca kosɛbɛ ka tɛmɛ Orange ta kan polisiw minnu ye nin baara kɛ u y'a kɛ cogo min na fɛn minnu minɛna ani maa minnu bɛ yen n'olu ko u garisigɛ ka di sobonko ninnu na fala u minnu olu de bɛ so ci o ko kɛra cogo an n'o fɔ kɔkan kibaruyaw la Côte d'Ivoire Aki ale ko France 24 mɔgɔw ye kuma dɔ fɔ ale ma k'u taara u ka reportage kɛ k'u m'olu ɲininka k'u ye kuma di maaw ma maa minnu y'olu jugu ye ko u bɛ kangari da France 24 ɲɛmɔgɔw ye u ka journaliste min bɔra France ka taa ni reportage kɛ Côte d'Ivoire maa minnu bɛ taa tunga la k'a turu ta ka da Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaaw kun k'a ɲɔgɔnna fila kana kɛ tuguni dɛ kɔkan kibaruya tɔw an n'o fara o kan ka se ka olu d'aw ma nka fala wulada in na an tɛ taa yɔrɔ jan an tɛ munumunu maliyɛn caman de bɛ bi minnu ka sɛbɛnko a kɛlen don kataba 4 ye an balimakɛ dɔ ale nana ka bɔ nanzara jamana na a tɔgɔ ye ko Jan a jamu ye Jakite degun min y'a sɔrɔ an ka jɛ an ka Jan lamɛn Jan ye min fɔ fala ye a kan ka maa jɔrɔ nka ɲɛmaaw olu kan ka fura sɔrɔ a ko la an ka jɛ k'a ka kumakanw lamɛn
ne bɔra Itali n nana Mali la yan huitième waati n na kun kɛra ka n ka carte ɲini corriger depuis huitième fo sisan boliboli tɛ yen ma min kɛ foyi ma ɲɛnabɔ a la yanni n kana n tun ye mɔgɔ dɔ bila a la ɲɛ o ye 4 mois kɛ o ma a sira jɔnjɔn dɔn n yɛrɛ nalen fɛnɛ n y'a daminɛ n'an taara yɔrɔ min na rendez-vous dɔw ye kalo 2 ye rendez-vous dɔw ye kalo 1 ye a kumaw ka ca quoi ok mɔgɔ dɔw bɛ na ka bɔ yɔrɔ b'u san kelen papier de b'u bolo ni e ka rendez-vous sera kalo 3 la i kan ka tribunal 3 4 kɛ ministère des affaires bɛ kɛ justice bɛ caman bɛ yen o kɔni n'o bɛɛ bɔra i ka san papier la i tɛ papier in kan yɔrɔ Kasimu an b'a ɲini fɛ ka bugali lase faamaw ma u k'a dɔn vraiment anw migrants malien migrants an ka papier bɛ ka tiɲɛ an bɛ ka kɛ sans papier k'a sababu kɛ carte ɲini corriger ko nin u ko k'a bɛ corriger mais a bɛ ka corriger sira minnu fɛ an t'u dɔn ne yɛrɛ ka ko ɲɛfɛ carte ɲini baarakɛla dɔ de b'a ɲɛfɛ mɔgɔ wɛrɛ ko ale tun t'a dɔn ko nin bɛɛ b'a la donc ne yɛrɛ min filɛ n ka papier date bɛ ban 6e mois mɔgɔ min ka date bɛ ban 6e mois ni 3e mois y'a sɔrɔ ka foyi ma ban ne ka fɛnw bɛ yɔrɔ min na sisan ko ministère de la justice bɛ yen u ye yɔrɔ dɔ tɔgɔ fɔ ne ka papier dalen kalo 3 de kɛ alors que séjour b'u bolo u b'a dɔn séjour date kan ka ban munna u tɛ se k'an ka ko kɛ urgent ye an ka se ka taa an ka baara la parce que olu ko k'anw ye dɔ tigɛ an si la k'o man ɲa ni dɔ tigɛra si la n'o kɛra crime min ye ka dɔ tigɛ si la wali jamana kan ka wariw ci ka na i faso la o la ka duw balo ka mɔgɔw ka ordonnances san n'o ye o ye crime ye fo ka taa kɛ k'o tigi tɛ dɛmɛ minnu dalen bɛ jamana kɔnɔ n'u bɛ miliyariw détourné kasi fɛn tɛ bɔ a la ka mɔgɔw bali dɔgɔtɔrɔso la ka mɔgɔw bali kalanyɔrɔ la ka mɔgɔw bali siraba ɲumanw na o miliyariw dunbaaw bɛ yan fɛn ma k'olu la anw minnu t'a dɔrɔn ka si dɔrɔn falen walasa an ka se k'an ka duw balo u ko k'anw ye criminels ye parce que anw mana kɛ criminel min ye anw fana nafa ka bon dɛ parce que anw tɛ k'a k'an faso la anw bɛ ka kɛ wali jamana kan k'a wari ci an fa bara de mais n ka document bilen kun ka dɛmɛ ɲini aw fɛ ne kelen tɛ ɲɛmɔgɔw ka lajɛ ka décision urgente ta migrants kan carte ɲini corriger ko la tribunal caman ka bɔ la k'anw ka fɛnw corriger ka d'an ma teliya bref kɔnɔ an ka sigi ne min filɛ ne tɔ ye den wa quelque 3 mois n ka séjour date bɛ ban n'o banna n bɛ segin cogo di n nana fɛn min na o ye laisser passer de n bɛ segin cogo di e k'a jateminɛ mɔgɔ joli bɛ yen min ye ne ka problème ɲɔgɔn sɔrɔ n'u tilara ka taa dugu ma sira fɛ dɔw yɛrɛ tora Bamakɔ yan Mali la u ma se ka taa tuguni u nana kama a ma ɲɛ u tora yan kumada de t'u bolo mɔgɔ de ka ca bi anw ka jamana fana sera ka nin k'anw na wali jamana b'anw ka kow ɲɛnabɔ papier ko la u b'a corriger cogo sugu bɛɛ la n'anw ka jamana bɛ nin kan i yɛrɛ fa nin kɔnɔ parce que Mali ka jugu a den ma dɛ anw migrants dɛmɛbaa t'an na Mali kɔnɔ u b'a fɔ ko diaspora ɲɛmɔgɔ t'an na non ɲɛmɔgɔ tɛ yen ɲɛmɔgɔ tɛ yen min bɛ miiri anw ka papier ko la a tɛ yen u tuma duman de fɔ faamaw ni présidents ɲɛna mais u bɛ k'an kɛlɛ dugu la ni dekun b'anw kan u b'a dɔn mais mɔgɔ si tɛ kuma an bɛ dɛmɛ ɲini aw fɛ a ka lase ɲɛmɔgɔw ma u ka sabali u ka cas d'urgence dɔ ta u k'a lajɛ ka ko dɔ kɛ joona joona min bɛ ɲɛ migrant bɛɛ ma sinon mɔgɔ caman bɛ yan min bɛ ne ka situation na kama ko kan fana mɔgɔw ka papiers tiɲɛna mɔgɔw ka baaraw tiɲɛna i laban ye mun ye kɛnɛma sili mɔgɔ wɛrɛ m'o k'i la f'i faso i dun bɛ ka wari ɲini k'a ci o faso de kɔnɔ o faso dun fana ko k'anw yɛrɛ jɔyɔrɔ ka bon o tuma la jɔn de y'anw kɛlɛbaga ye sisan anw de commande jɔn ye Mali kɔnɔ n'o bɛ ka nin tɔɔrɔ lase anw ma k'an kɛ sans papier k'an kɛ baarantan ye k'an kɛ siyorontan ye wali jamanaw kan mais jamana mana wuli k'anw de jɔyɔrɔ ka bon o jɔn de b'anw juguya la gouvernement kɔnɔ vraiment faamaw k'a lajɛ ka wuli k'i jɔ joona joona k'an ka corrigeri bɔ bolo nin kan carte ɲini ou bien u ka annuler dɔrɔn chiffre tɛ ban u k'a fɔ dɔrɔn mun kan ka carte ɲini corriger u ka supprimer ka bɔ yen kɔrɔlen ka bɔ yen ka kura d'a ma o de ka teli n'u olu b'a fɔ sisan o ka teli business ba min b'a ko jukɔrɔ bɛ bɔ a la u bɛ business dɔrɔn de la dɔw ye miliyɔn 3 tiɲɛ ka ban u b'a fɔ k'i tugu ka taa di cɛnta la maliyɛn bɛ se suɲɛni kan fɔlɔ turu ko mun taara nin yɔrɔ la a bɛɛ nkalon i y'a kɛ cogo o cogo u bɛ wari de deli la donc k'a fɔ dɔrɔn
ni délai de b'i bolo k'i ka fɛnw corriger délai ka bɔ dɔrɔn wa i t'a ɲɔrɔ la dɔrɔn u b'a kɛ u ka kɔrɔlen bɔ yen direct la dɔrɔn k'i ka fɛn don n'i ka wolosɛbɛn ni fɛnw b'i bolo dɔrɔn a banna a ka fɔ dɔrɔn wolosɛbɛn ɲini dɔrɔn ou bien carte d'identité fɛn dɔ ka yira k'i ye maliyɛn ye ka taa dɔrɔn u ka kɔrɔlen bɔ yen ka kura kɛ ka d'i ma u ka kɔrɔlen supprimer dɔrɔn u ka chiffre wɛrɛ bila nɔ la u ka teli fɛn bɛɛ mais o tɛ kɛ mun na parce que u bɛ ka an ka wariw de tiɲɛ ka fisa u b'a fɔ ko i bɛ ɲɛsin yɔrɔ ma a bɛn kan o de tun bɛ ka f'i ye an bɛ dɛmɛ ɲini aw fɛ ne kelen tɛ a y'a kɛ diaspora bɛɛ tɔgɔ la a k'a dɛmɛ na s'an ma an mago bɛ ka situation falen joona yɛrɛ de wa bɛ bolo kɔrɔ min kan a ka b'o bolo kan u ka fɔ dɔrɔn degré ta a ye migrants ka carte ɲini kɔrɔ supprimer a ka numéro kura d'u ma chiffre tɛ ban bɔla o chiffre tɛ ban fo ka jɛn o de chinois ye mɔgɔ miliyari kelen kɔ de chiffre b'a bɛɛ la anw ye miliyɔn 20 ni kɔ de o chiffre bɛ bɔ tuma bɛɛ a tɛ se ka ban u kan ka kɔrɔlenw supprimer an b'o dɛmɛ ɲini faamaw fɛ donc n bɛ fili ka kɛ ala hakili ma ayiwa fala nin ye jan jakite mankan ye da sera kuma ma dɛ sɛbɛn ko an na babu kurakuraya parce que mɔgɔ min tun bɛ a bi fala ye n'i kun bɛ a bɛ k'i ɲɛna ko an ka so kun kɛra banki ye bi ja tunkarange baden de bɛ mali kɔnɔ yan minnu nalen don nin papiye ko ɲɛnawali la séjour min b'u bolo olu bantɔ don nin papiye ninnu bɛ munumunu salo la cɛ y'a ka kuma mɛn a ka papiye ye kalo 3 kɛ yɔrɔ kelen na yan'a ka bɔ yen wa o papiye min b'a bolo papiye min dilen n'a ma ka na k'a kan ka wagati min kɛ yan'a ka sɛbɛnw ka sɔrɔ o délai b'o o kan fana nka o bɛɛ la u y'a minɛ a ka kalo 3 kɛ wa minnu nana yan bi walayi se tɛ anw ye se foyi tɛ anw ye parce que an y'a fɔ falen min kan ka kɛ tubabudugu minnu n'u bɛ taa yen olu m'a fɔ k'u ka si falenni ye problème ye anw minnu bɛ bɔ an minnu ka jamana kɔnɔ mun anw bɛ si falenni kɛ problème ye tubabu minnu b'a papiye minɛ olu yɛrɛ b'u dɛmɛ k'u si falen k'a d'u ma u ka baara kɛ u fɛ yen anw minnu y'u faso ye n'a fɔra anw ka kɛ u ye mun b'anw bali k'a kɛ caman de nana yan bi a cɛ n'a muso minnu ta kɔni banna olu bɛ ka wari yɛrɛ de ɲini sisan ka segin ka taa duguma sira fɛ parce que olu tɛ se ka taa tuguni avion fɛ bon minnu bɛ yen ni olu ka papiye bɛ na s'a ban yɔrɔ nka a bɛ nin siriki in kɔnɔna na a bɛ sɔrɔ wa a tɛ sɔrɔ wa o t'a dɔn munumunu salo bɛ kɛ wa falaw bɛ wari min bɔ a ka bon dɛ fɛn o fɛn ko wari tɛ di a ka yɔrɔ la a masurunamaw n'u ma nin falen walahi ni hakɛ tɛ ku a tɛ ku mɔgɔ la cɛ b'a bɔ k'a f'i ɲɛna sisan ala dɔgɔman i ma wari don yɔrɔ la o ye 260 ye a si tɛ sɔn 20 230 la ala ka sababu ɲuman k'an ye baara bɛ Asimi bolo han anw kɔni falen anw tilen tɔ kɔni b'anw kari de anw ye sofagalanw ye anw tilen tɔ k'anw tilen i b'anw to yen minnu bɛ na sa i b'olu de tilenni daminɛ n'an bɔra yen an y'a yira aw la k'a fɔ bi wulada in na min ye faleyakaw fɛ yen tɛ sa wa faleya sifinw olu ka ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye Alaji Keyita ye ale kɛra ɲɛmaa ye nka fala ye dɔw ko k'u ɲɛ tana ye ale ye dɔw de filɛ nin ye sɛnɛkɛlaw olu de filɛ nin k'u yɛrɛ kɛ fonctionnaire ye komi u tun bɛ mairie kɔnɔ baara la o jar'u la mairie cira k'olu tɛ bɔ faleya mairie yɛrɛ la fiyewu sisan olu de bɛ wuli ka taa kiiri la k'u yɛrɛ kɛ k'olu ye fonctionnaire ye nka fonctionnaire minnu don numéro d'immatriculation o t'i ye lettre d'intégration arrêté d'intégration o t'i ye maa mun yɛrɛ bɛ fanga jɔyɔrɔ la o togoda la yan'o k'o ɲininkali kɛ ayi o b'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ senna fala ye maire kɔrɔ san 13 a y'o kɛ maire la ka san 8 kɛ danganya la dɔ bɛ yen o ye san 8 kɛ maire la délégation cilen olu de filɛ nin ka wuli k'u yɛrɛ yɛlɛma k'u kɛ ko olu ye fonctionnaire k'a sɔrɔ sɛnɛkɛlaw don ko f'olu ka affaire courante maa min bilara o gérer kunna ko f'olu k'o walon ka bɔ yen a kɔni tibitaba bonyana hakili la k'a fɔ an ye kibaruya sɔrɔ cogo min keɲabakaw faleyakaw ka affaire courante géreba a yɛrɛ kun welela Kayi gouverneur i b'a dɔn ni kuma cayara f'i yɛrɛ kamana bɛ guwa e min yɛrɛ ye waleya kɛ i kamana bɛ guwa gouverneur y'a wele a taara n'a ka sɛbɛnw dafalen papiye fɛn fɛn bɛ yen a taara n'a bɛɛ lajɛlen ye u ko k'a ka taa a ka baara kɛ nka o bɛɛ la fala ye u b'a kɔ dɛ an bɛ dugawu kɛ Elaji ala k'a kisi
kɛnɛ ka ye tɔ min n'ale yɛrɛ tun b'o ɲɛmaya la a ye ɲɛmaya bila a y'a di maa minnu ma sa olu ye wuli ka jɔ kɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin CSCOM ma Darusalamkaw fɛ yen min sɔrɔl'o la faleya kɔnɔna na an k'o lajɛ. tɔgɔ Aruna Malikite ne ye association premier vice président ye bon an y'a kɛ kun kama an nana ka na association nana ka na faleya dugu dɔgɔtɔrɔso labɛn an y'an sigi k'an miiri ka jate minɛ fila dugu o ka ca kosɛbɛ jama ka ca ye n'a fɔra ko CSCOM tɛ vraiment o ma kan an fɛla ko ye an ye laɲini kɛ pour que ka se ka taga o yɔrɔ fɛnɛ dɔgɔtɔrɔso labɛn ka matériel d'u ma pour que yen dɔgɔtɔrɔso a bɛ se ka fonctionner cogo min na quoi mɔgɔw ka se ka furakɛ sur place yen fɛnɛ yan'u ka déplacer parce que association yɛrɛ ka projet o ye faleya commune bɛɛ ka kɛnɛya ka se ka la sabati sur place u ka yɔrɔ la quoi o de y'an ka laɲini bon an bɛ se ka weleweleda min se mɔgɔw ma bɛɛ ka na an ka fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ ka jɛ ka kɛ kelen n'an bɛ se ka dɛmɛ min kɛ commune ye an k'o dɛmɛ kɛ commune ye pour que commune bɛ se ka taa ɲɛ kɛnɛyakow bɛ la sabati bɛn bɛ sabati commune kɔnɔ an bɛɛ ka kelen filako t'a la maninkako t'a la foyi t'a la an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o de y'an ka objectif yɛrɛ kɛnɛya fana ka se ka la sabati faleya commune bɛɛ kɔnɔ bon folikan laban min bɛ n fɛ k'a fɔ yanni n k'o fɔ fɔlɔ kɔsannin na il faut que an k'a fɔ mɔgɔw ye kɔsan in na mɔgɔ min tun bɛ président la o kɛra maire ye bon i tɛ se ka kɛ maire ye ka kɛ association président ye sisan an ye président ta k'o di Siriya Keyita ma Siriya tun bɛ secrétaire général la secrétaire général an y'o di Super ma bon halisa olu bɛɛ tun bɛ association kɔnɔ pour que association bɛ se ka marcher ka ɲɛ o kɛra o hukumu kɔnɔna la donc n ka folikan min bɛ faleya jamaw ye n bɛ faleya ka bɛɛ fo vraiment halisa u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que an ka se ka nin baara in lawaleya. Tout d'abord ne ye président kura de ye ni équipement ko ninnu an y'a décidé avec mon mentor n'o ye Laji Keyita ye donc sisan ale de ye chargé des affaires courantes ye mairie la donc nin baara ninnu ale de y'a kɛ mais bi ale tɛ président la ne de b'a nɔ la quoi an ye nin hakilina ta depuis bagi wagati an ye bagi dilan o y'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ bana u bɛ na u tɛ se ka ba tigɛ ni fɛnw olu kɛlen après an ye décision ta ka na faleya yan CSCOM labɛn yan labɛnni hukumu kɔnɔna la an bɔra kalama ko CSCOM bɛ Darusalam mais équipement tɛ yen donc on a décidé que parce que yen ni yan que ça fait 45 km fɔlɔ mɔgɔw yen yɔrɔ la CSCOM tɛ yen an y'a décidé ka équipement san avec Laji Keyita l'ancien président pour que an bɛ se ka olu fana dɛmɛ cogo min na ne kɔni bɛ min fɔ n filɛlibagaw ye an mago bɛ dɛmɛ na an mago bɛ an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan pour que ka na ka association in dɛmɛ parce que depuis ni sisan association avec la coordination avec la mairie et la jeunesse an bɛ fɛ pour l'instant parce que ne yɛrɛ ma baara daminɛ nin ye ne ka premier interview de en tant que président des associations des acteurs engagés pour le développement de Faleya donc an ka baara fɔlɔfɔlɔ bɛna kɛ fɛn min ye fɔlɔ an kunu an ni ancien président kumana ne y'a yira la min kɛni ka d'an ye pour que ale bɛ se ka lafiya ka baara la cogo min na parce que aw yɛrɛ ye mairie ye quoi donc an bɛ fɛ pour un début an bɛ mairie rénover association tɔgɔ la k'o kɛ an ka mentor ye. Ne tɔgɔ Ousmane Keita di Super ne association des acteurs engagés ne y'o secrétaire général ye. Ok i n'a fɔ n camarades bɔra k'a fɔ cogo min na ni équipement ni y'a ye association des acteurs engagés du développement de Faleya ni y'a ye u hakili fara ɲɔgɔn kan nin baara in kɛ comme anw yɛrɛ ɲɛ bɛ an ka kɛrɛfɛ duguninw na gɛlɛya caman bɛ yen i n'a fɔ nin hakilina min kɛ nin équipement in ka taa n'u ye Fulawa la Darusalam min filɛ nin ye gɛlɛya caman de bɛ yen mais grâce à l'association des acteurs engagés pour le développement de Faleya u ye hakili fara ɲɔgɔn kan pour que ka se ka nin équipement san ka taa n'a ye Fulawa la ani association des acteurs engagés président fɔlɔ n'o ye an ka maire ye Laji Keyita mais pour le moment ale bɛ ka baara kɛ mairie la vraiment an yɛrɛ ka foliba b'ale ye parce que ni association in ale ye wulikajɔ kɛ ko caman na an ka sigida in na pour que ka se ka ni idéw fara ɲɔgɔn kan
ka ni association créé donc association yi vraiment an fala ka denw bi an bɛ foli bila ale parce que a ye fangaba sɔrɔ dɛmɛ caman nana an ka sigida la hali bi ne bɛ n kamaraw bɛɛ lajɛlen fɔ donc ne bɛ min fɔ an denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen ɲɛna an ka hakiliw fara ɲɔgɔn kan an k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que an k'an ka commune basigi. tɔgɔ mamadu wuri jallo di daim ne de asako président ye o ye darsalam nisɔndiya min b'an bolo a tɛ se k'a fɔ ka ban parce que an mɛnna an dugu tan ni kelen min bɛ sanfɛla la yen bon sira tɛ yan ka y'an lasɔrɔ dɔgɔtɔrɔso foyi tɛ yen ni ala y'a kɛ ɲamɔgɔ y'an dɛmɛ ka sascom sigi an ka yɔrɔ la o diya kɔni an tɛ se k'o fɔ k'a ban quoi mina min dira an ma kɔni o diyara an ye kosɛbɛ o diyara an ye fo ka dama tɛmɛ ni ala sɔnn'a ma fana an b'a mina k'a ɲa bon ne bɛ weleli min fɔ an fana ka dugu la yen dugu fɛn fɛn min bɛ kɔnte darsalami ka dɔgɔtɔrɔso la an ka jija ka banabagatɔ nana n'a ye ani muso min bɛ jigi an bɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma pour a ka na dɔgɔtɔrɔso la pour dɔgɔtɔrɔso in ka taga ɲɛ an bɛ ala deli ni ka taga ɲɛ fo dugu wɛrɛ fana ka dɔ sɔrɔ ka fara ninnu kan o de y'an laɲiniya ye quoi. Ayiwa n'an bɔra yen an b'a fɔ sa n ko jamanakuntigi ale ka musaka ko hukumu kɔnɔna fala ye maa minnu bɛ yen n'olu golokanbana dimi b'olu sɔrɔ olu bɛ furakɛ yɔrɔ min na n'a bɛ fɔ o ma ko hôpital de dermatologie jamanakuntigi a taara panneau solaire dɔ olu fana fɛ yen fala ye olu tun bɛ 60,000 ni 40,000 de don taji la tile o tile u ko ko nin y'o ko bannen ye pewu directeur yɛrɛ ko kamanagan yɛrɛ tun bɛ ale la o kuma t'ale ta la kun bɛ n'a kɛ cogo di waliya min kɛlen filɛ nin ye sa olu kɔni ka kuranko hami bɛɛ lajɛlen banna ministre Asa Bajalo y'a ɲini u fɛ u ka minɛn in minɛ ka ɲɛ n'u bɛ taa so fana fɛn fɛn bɛ yen ni baara ti k'a la u k'a fa n'u nana ni dugu jɛra u k'a bila ka baara kɛ n'a ye n'ala sɔnna ma sini jamanakuntigi ye nin ŋaniya mun ta nin ye ta fala ye ka se ka dɔgɔtɔrɔsow k'i ɲɛsin olu ma bi maaw bɛ ka kuma in waleya in fo kosɛbɛ kuma tɛ nin funteni waati in na maaw bɛ boli ka taa yɔrɔ mun na kosɛbɛ o ye yen dɔgɔtɔrɔso ye kuma tɛ degun bɛ maakɔrɔw sɔrɔ ani denmisɛnnin minnu bɛ pédiatrie ni fɛnw na n'a y'i ɲɛsin o ma o foli a n'o ka kan n'ala sɔnna ma an na kuma o kan kɔkan kibaruyaw la wɔlɔfɔw ka jamana ɲɛmaw y'a yira sa k'a fɔ k'u ka gendarmelakaw ye maa 59 tɛgɛ da olu kan maa minnu tun b'a fɛ k'u dɛn ka bɔ ka taa bato ta ka taa kɔgɔji kɔfɛ u ka yɔrɔ min bɛ yen sa n'o o ye Mbodiya ni ale kɔni kɔnɔna na ye sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Salon Nasiri ni Salon Ngo maa 400 ɲɔgɔnna u kun ye olu de nɔ minɛ k'a fɔ sa ko ka olu wele k'u ɲininka u dalakan na marisi kalo tɛmɛnen fana n'o ye ni marisi kalo in kɔnɔna na sa kalo tile 14 u ye nɔ minɛli fana kɛ nin waati na sa ko min ye maa minnu kɔni minɛna muso 16 o de b'a la u bɛɛ lajɛlen k'u labɛnnen n'o fala ye k'u bɛ kɔgɔji tigɛ ka taa han k'u bɛ t'u ta ɲɛɲini fan wɛrɛ fɛ ka tɛmɛ wɔlɔfɔw fɛ yen fɛ nka u y'u tɛgɛ da u kan min ye faransikaw fɛ yen jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ yen n'o bɛ tali kɛ farafinna an fanfɛ bolow la olu ka jagokɛlaba min bɛ yen n'o ye Vincent Bolloré olu ko k'u bɛ t'u ta da bɔgɔ jeninen kan Vincent Bolloré i b'a dɔn k'a fɔ port ka dɔgɔ an dabini jamanaw na ale ka minɛnw tɛ tɛmɛ yɔrɔ min maa minnu b'olu bolo baara la sa olu ka hakɛw ma dafa baarakɛla dɔw yɛrɛ tɔɲɔgɔnlen don wa min ye hakɛw ye a t'olu fana sara gouvernement fana olu fana ka sɔrɔ minnu n'o kan ka kɛ yɔrɔ ninnu na fana Vincent Bolloré mago to o si la a n'a ka jɛkulu o de la sa min ye baɲumankɛtɔnw ye farafinna an fanfɛ bolo fɛ olu ye wuli ka jɔ kɛ sa ko fo ni hakɛ mun ka kan jamana ninnu ni hakɛ minnu ka kan baarakɛlaw ni hakɛ mun ka kan k'u b'o ɲini n'o tɛ kɔni wulilen don ka taa n'a ye k'o ye bɔgɔ jeninen kan yaasa a ko ka se ka ɲɛɲini faransikaw olu fɛ yen Ameriki jamanakuntigi ale ni Zelensky n'o ye Ukraine jamana ɲɛmaa ye olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ telefɔni na nka o kɛra yanni ani Putin ka hakilina falen kɛ Trump y'a yira sa k'a fɔ ko Zelensky kɔni ko a y'a fɔ a ɲɛna min ye centrale nucléaire minnu bɛ yen n'o ye Ukrainekaw taw ye k'o bɛ se ka bila États-Unis ale ka bolo kan IC-kaw fɛ yen sa maa minnu bɛ yen n'olu gɛnna ka bɔ lamɛrikɛnkaw fɛ yen olu ser'u faso la koyi maa minnu don sa olu bɔra Miami-kaw fɛ yen u ka Cap Ancien u jiginn'o la n'o y'u ka jamana ale kɔrɔyanfan ye maa 48 maa 46 o de kɔni nana falaye ko criminel 25 b'a la dɛ a fɔ Trump a kuma kan nin kɛ ninnu na dɛ maa minnu kan ka kiiri
n'o ye bandi belebelebaw ye n'olu k'u nɔ minɛ n'o ni ayisikaw don maa 46 in na Falaye 25 ko ye criminel baw ye ni kɔni fo n'u kɛra limana jɔn ye sa dɛ k'a dɔn k'a fɔ k'u bɔra kaso la u ka dun ninnu ka sɔnni tɛ ko ayisi la o ninnu ka sɔnni tɛ ko ayisi la Gaza min ye Hamas maaw ye olu y'a yira kunungo sa k'a fɔ ko olu kɔni b'a fɛ sa kumaɲɔgɔnya ka to sen na kumaɲɔgɔnya ni kɛlɛban min ye marifakaw ka jɔ o kɔni bɛ ka kɛ waati min na sa olu kɔni kɛlen ka bɔmu caman fili Gazakaw kan nin waati laban ninnu na Israel fanga kɔni ale kɛlen don k'i ta kɛ k'i kin k'i fiyɛ ye min ye Gazakaw ye olu yɛrɛ kɔni ko ta olu t'a dɔn u bɛ min fɔ tuguni Falaye n'an seginna ka na Bamakɔ polisilakaw olu ye wulikajɔ belebeleba kɛ k'u bolo da maaw ka sa maa minnu kɔni n'o olu ta kɛra bɔsintigilaw ye olu kɔni kun kɛra jɛkulu kwalen jɛkulu belebele jɛkulu min kɔni bɛ wulikajɔ kɛ cybercriminalité ale ni bamanca wale ni musaka ko ta nasira la sa polisiso min bɛ Katikurakaw fɛ yen n'a ɲɛmaya bɛ commissaire principal Ablaye Keta bolo a ka danga o ye commissaire de police Umar A Gindo ye olu de ye wulikajɔ kɛ n'u ka cɛdenw ye sa nin kalo in tile 15 ka t'u bolo da min ye ndaragelikɛlaw bingalikɛlaw zon belebelebaw ɲamanakaw olu fɛ yen waleya in ye tali kɛ mun na Falaye wulikajɔ in min kɛra sa i b'a dɔn k'a fɔ ko polisiso in ale yɛrɛ kɔni bɛ bi Kulukoro o direction régional de ka mara kɔnɔna na olu de y'a ɲini u fɛ sa k'u ka nin wulikajɔ in boloda koyi ɲamanakaw olu fɛ yen Falaye siganama maa 6 maa minnu bɛ u ɲɛ dana yen dɔrɔn k'a dɔn ko Orange Money bɛ kun dɔrɔn c'est fini c'est tout pour toi n'u y'a dɔn k'i bɛ move fana kɛ wa olu ɲɛ da i ka téléphone kan u b'u ɲɛ kɛ k'a bɛɛ wɔgɔbɛ k'a k'u kun min ye Badlaye ye commissaire principal ani Gindo olu fana ye maaw ye olu mana i bugunatigɛ dɔrɔn u b'a dɔn k'i ye nso ye u ka cɛdenw u ye wulikajɔ kɛ sa ka nin maa 6 ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a ye k'a fɔ jaa olu de bɛ Falaye message ci ma k'a confirmer ko n'i ye 1000 d'a ma i bɛ 4000 sɔrɔ olu de bɛ tile fana k'a fɔ maaw ɲɛna i garisigɛ lajɛ na walima Orange ko i ka nin ta n'i ye nin sɔrɔ i bɛ nin sɔrɔ fu la Falaye ninnu de bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ wa o fana kɛrɛfɛ sobo min bɛ kɛ bɔlɔntan fana na k'u donn'o fana na koyi u bɛ ɲini ka na maaw so ci o de la inspecteur n'o ye commissaire principal Ablaye Keta n'a ka cɛdenw olu wolola sa ka taa maa ninnu dagayɔrɔ la u ye fa bɛɛ lajɛlen lamini maa ninnu ɲɛna sa k'olu na boli ka bɔ u donn'u ka Falaye sufɛ a ko a ja siran bonyana kosɛbɛ min ye polisilakaw ye u taara bɔ mun kan PC téléphone PC portable wari musaka jakarta moto o 2 o b'u bolo min ye waleya in ye sa ale wulikajɔ ni ko bɛɛ lajɛlen senfɛ sa maaw de kɔni nana ka na u dama kasi polisiso la koyi anw ka nin tununa nin kɛra ne na n ka telefɔni na o don ko nin kɛra ne yɛrɛ la u ye nin message ci ne ma ne y'o confirmer o taara wolo nin na jaja ni maa ninnu de bɛ nin ko bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Falaye ko min bɛ a b'a fɔ ma ko premier bɛti ani bɛti 223 k'u donna nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka maaw so ci k'u ka ko bɛɛ lajɛlen ban sɛgɛsɛgɛliw o y'a ye sa k'a fɔ u ka du min bɛ ɲamanakaw fɛ yen u taara don yen ka taa sɔrɔ waati min na u dalen don sunɔgɔ la u hakili latigɛlen pewu zon ale tɛ bɛ ɲinɛ nka min ye fɛntigi ye o ɲinɛ man di maa min minɛna a maa 6 bɛɛ lajɛlen ye cɛlaka ye Falaye mun sɔrɔlu ka so telefɔni PC 442 336 o ye Maltel telefɔni PC ye 66 o ye Orange telefɔni PC ye min ye telefɔni yɛrɛ ye a b'a fɔ ma ko butɔnima Jɛnɛba Sɛgi o 17 o sɔrɔlu bolo min ye aw ta ye tirindi i bɛ min tirindi ta ɔhɔ aw ta ɲɔgɔnna ninnu o 6 sɔrɔlu bolo musaka la sa sefa wari miliyɔn 2 o de fana sɔrɔla u bolo nin waati na Falaye min ye polisilakaw ye u ye jakarta 2 fana sɔrɔ yen maa minnu bɛ sa n'olu minɛna nin ko in na u y'u bila kiiri tigilamaw olu ka bolo kan ko sabula nin waati na min ye u ka kow ye u ka t'u bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ wulikajɔ ni cɛsiri in bɛɛ lajɛlen kɛra sa ka se ka ninnu yɔrɔ dɔ k'u minɛ k'u nɔnabɔ o kɛra min ye polisi directeur ba n'o ye contrôleur général de police Yusuf Kone an ka petipetinin don ale ni min ye ministre Dawud olu ka yamaruya kɔnɔna na Katikaw n'o ye Katikura polisiw ye Badlaye n'a ka maaw ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn cɛsiri ni baara kɛko ɲuman na ninnu sa olu na t'u ta ɲɛfɔ tribunal la n'o y'a sɔrɔ a ko ka di n'a man di u na t'o fɔ maaw ye Falaye an bɛ to kati kelen in na ye hali bi han
suntigɛ tun bɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ ko kɔsa in na min ye général de corps d'armée Sadio Kamara ye ale yɛrɛ kɛlen don k'i bila paki min ye forokiya la suntigɛw olu waleyaw de bɛ sen na suntigɛ ko fɔlɔw olu kɛra sa min ye génie militaire la kande gardi o ta kɛra Tomikɔrɔbugukaw fɛ yen kunasini ko fala ye andaran woyo i ko balangɔɲɔ katikaw fɛ yen min ye Madu Esitewa colonel major ale min ye commandant kan Sunjata ye a y'an bɛɛ lajɛlen bisimila ka place da an ma an n'an ka magandileginiw an bɛ Sadio nɔfɛ cucucu la ka wuli ka jɔ kɛ suntigɛ waati nana se tuma min usazi ko a bɛ dugawudenw kɛ min ye Sadio Kamara général de corps d'armée a yɛrɛ ye foli kɛ sa suntigɛlen ka dugawudenw kɛ maa minnu n'u ye nin kɛnɛ in sɔrɔ ɲinan ko k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn wolomasiri taba ma bɔ wolomasiri taba la ka taa se finitigilakaw ma an ka jamana kɔnɔ a y'a bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ ka baaraw kɛ fasodenw ka tɔnjɛkulu minnu bɛ Kati kɔnɔna na laadalatigi fara diinɛtigiw kan k'u bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ jamana cɛfɔ ni kanbɛn o ka don a kɔnɔ Sadio ye tasibila fana kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu fatura minnu joginnen don ka dugawudon kɛ olu ye Ala ka u ɲuman segin ka na an yɛrɛ cɛmancɛ la baara in n'o sigira sen kan service social de l'armée colonel major Brema Samake ale fana y'a ka nisɔndiya yira ko suntigɛ ye waati ɲɛnamaba ye waati min a bɛ tali kɛ silamɛ diinɛ na a bɛ tinw don ɲɔgɔn na sun tigɛra de fala a ye n janfa dɛ a ye n janfa n yɛrɛ fana ye n ka sun tigɛ fala ye ko min ye silamɛ diinɛ ye ale kɔnɔna na suntigɛ ale ye koba ye a bɛ maaw tin don ɲɔgɔn na wa min ye sɔrɔsilakaw ye olu ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɔgɔn ye tancogo la ɲɛmaw bɛɛ ka na kɛnɛ kan k'o yɛrɛ adamadenya ni maanifinya taabolo dɔ ye min bɛ maaw tin don ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn ye ka taa ɲɔgɔn fɛ yen colonel major Brema Samake n'ale service social ɲɛmaa ye a ko nin waati in ye waatiba ye waati min ni maa tɛna ɲinɛ kɔ sabula denw bɛ yan mɔdenw bɛ yan u yɛrɛ ka kan kɔnɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen faralen don ɲɔgɔn kan diinɛ o batoli fana bɛ ka kɛ wa min ye nisɔndiya ye o bɛ ka kɛ a y'a yira sa ko min ye sɔrɔdasi cɛ minnu bɛ kɛnɛ kan dugawu ka kɛ u ye Ala k'u kisi hali bi minnu joginnen don ka dugawu k'olu ye Ala k'olu fana kɛnɛya jamanaba in a bɛ se ka bɔ degun kɔnɔna na cogo min na fala ye a y'o kɛ o kɔfɛ waati min na a sera PPVM ka baara waati ma bien manger dumuni o ka sɔrɔ ka daminɛ ka kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye sa ko san wɛrɛ Ala k'an ye nin kɛnɛ kelen in kan ka se ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye su in na ni Ala sɔnna ma débat politique kɛnɛ bɛ sigi maa fila wele don an fɛ Binta Jalo ale ni Makan Sidibe olu bɛna kuma fasoden ɲumanya ani jamana taaɲɛ ko o kumaw kan fala ye k'i fo Keba Jalo vraiment i ka kangaliba a sukaro man ca i ko Ablaye ta n'Ablaye y'a dilan i b'a fɔ ale bɛ ka di nɔnɔ dilan nka e ta in ka fisa kosɛbɛ Ala ka sun tigɛ ko ɲuman da ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma sini kɛnɛ laban ko Ala k'aw d'a ma Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 21. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Simina. Chargez votre carte